أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. أبي نبغوفو كوالكدا بك ولي مندو منو مسيرة سيرة فنصرو ببلجلفو منو جمانا ولا Amérique, France, Espagne, Burkina, ni munno bi Mali dugu wɛrɛw la, ɲɔgɔnna b'o la, Yoroso maramɔgɔw b'o la. Yorosokaw olu ka dɔnnibagaba dɔ ye n sɔrɔ yan. Olu yɛrɛ de jɛra yɔrɔ in bɛ Yoroso mara de la. Olu jɛra ka Basumalatu Fayida tɔn yɛrɛ de sigi. Olu ka karamɔgɔba dɔ bɔra yan. U ye fɛn caman fɔ an ye u ye min ye. Bon Ala deli y'o dama de ye. Mɔgɔ dɔ bɛ Ala tɔgɔ dɔ d'i ma i b'a baara. Mais e yɛrɛ bɛ min y'a la i t'a sɔrɔ o tigi ci o y'a la. O ye cɛsiri de ye. A y'aw cɛsiri. Ala wele bi a bɛ komi ni Ala bɛ yɔrɔ dɔ la. N'i ye Ala tɔgɔ kelen fɔ parrain kelen bi bɔ i n'a cɛ. Ala tɔgɔ fila parrain ɲɛ kelen bi bɔ yen. A laban fɛn bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ Ala yɛrɛ kɛrɛfɛ. O tuma n'i sera o niveau ma dɔrɔn n'i ye min fɔ dɔrɔn Ala b'o kɛ. Bi alhamdulillah an ka dunanba min bɛ Thaïlande ale de bɛ safinɛw ni tuluw bɔ ka ci an ma ka bɔ Thaïlande. Ala sɔnna a tigi yɛrɛ bɛ yan. Comme marakaw do yɛrɛ yira man d'olu ye or que yɛrɛ yirali tɛ. Tulu in ye mɔgɔ dama min furakɛ ani safinɛ ye siri dama minnu tigɛ. Bon ni marakaya tɛ a tigi kan k'a yɛrɛ jira. Mais a bɛ siran. Donc a b'an bolo yan. An b'a fɔ ko a ni ce ani baraji et puis muso de do. Fo mɔgɔw k'a faamu musoya ti mɔnɛ ye quoi. Dusukolontanya o de ye mɔnɛ ye. Bi Mali bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔla tulu in na, bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔla safinɛ in na. A barika bi don ale n'a denw de la. A sigilen bɛ yen. Mais bi a wulila de ko f'a kana a ɲɛ jɔ an na. Mais kuma min b'a da o de ti kuma ɲɛnama ye. Ko Thaïlandikaw ko f'an ka taa. Konate Thaïlande lama ni waati in na a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni. Ɛri 18 bɛ avion kɔnɔ i tɛ jigin. O bamanankan ka ca dɛ. Donc an b'a fɔ k'a barikada ka Mali finitigiw fɔ. Jogo dɔ bɛ jeliw la ni Maliyɛn ye a jogo ta Mali bɛ lafiya. A ye jeliw jogo ta. N'a ye jeliw jogo ta Mali bɛ lafiya. O jogo bɛɛ ko cɛ jogo kelen b'a ɲɛ. N'i ye réseau lajɛ bi mɔgɔw ka juguma dama dama de bɛ ta k'o bila réseau kan. N'i y'a ye maa o maa la a tigi tɛ sida sɔrɔ. N bɛ Alakira jɔyɔrɔ de la. Bi ntɛnɛn laban ni ntɛnɛn laban si tɛ kelen ye. O de la an balimakɛ min sugora k'a ka to yan ko dugawu kalan bɛ yan. Ala mɔgɔ don. Min kumana sa ka bɔ Côte d'Ivoire. Ala mɔgɔ don. Ne tun bɛ Sikaso. Anw bɔra Sikaso kunu 16h pour que kana bi kunbɛn. An ye dugawu kalan bila dimanche ntɛnɛn na. Munna? Ko Alakira bangera ntɛnɛn. An y'a bila ntɛnɛn de la ko kira bangera ntɛnɛn. O fana ti ko kura ye. Kira kun bɛ ntɛnɛn sun u y'a ɲininka ko munna i bɛ ntɛnɛn sun. A ko ne bɛ ntɛnɛn sun parce que ne bangera ntɛnɛn. Mana ni kira y'a ka sun bila ntɛnɛn kan. Kira kɔfɛ mɔgɔw ka ko dɔ fana bila ntɛnɛn kan. O ye Alakira dege ye. Munna an y'a kɛ ntɛnɛn laban ye?
parce que daga jula ka timi ka timi a sanfɛla kan i ti da o la fiyewu fɔ ni wɔlɔfɔw ye zamɛ dilan ka daga jula bɔ ka d'i ma n'i y'o ɲimini daminɛ i bɛ se ka ɲina daga sanfɛla kɔ o tuma a bangera ntɛnɛn dugawu kalo bilala kalo ntɛnɛn laban o ma wuludu kalo ntɛnɛn laban o fana de ye bi ye mɔgɔw ma bi dɔn parce que a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko ni Konate voyagera tuma dɔ la k'a ti bi sɔrɔ ko in dabɔra kira min kama kira ye kira laban ye a bangera kalo min na an bɛ o kalo de la nin ye a bilala ntɛnɛn laban na o kalo ntɛnɛn laban de ye nin ye o de la i ka suko an karamɔgɔ nkalon tɛ dɛ a ye jimanani minnu nana a ye jimananiw ta aw kana kɛ girigirili ye a y'a di mɔgɔw ma bi dugawu ni dugawu caman tɛ kelen ye bi ye mawuludu kalo ntɛnɛn laban yɛrɛ de ye a y'a kɛ hakilisigi la bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ bi ye ntɛnɛn laban de ye mawuludu kalo ntɛnɛn laban don n'aw ma to yɔrɔ kelen an b'a tɔ to yen dɛ dɔw k'a di mɔgɔ ma mɔgɔw ka t'u yɔrɔ la non a ye aw t'aw sigiyɔrɔ la a ye kuma jɔ n'aw ma ji ko in jɔ an b'a dabila dɛ non a bɛ se ka kɛ ni kuma jɔ aw pilasi la mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ ji ta k'a di aw ma i ji tatɔ mana dɛrɛ ni ji tatɔ dɛrɛla min sen kan o tɛ alakira jogo dɔ ye dɛ i ji minɛtɔ mana min sen daraki o tɛ kira jogo dɔ ye donc a ye to aw nɔ na silamɛya bɛ basigi de ko fɔ bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ ni min ma dɔ sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ don ka so n bɛ dɔ ta ka d'o tigi ma donc n'an bɔra yen bi ye o ntɛnɛn laban yɛrɛ de ye an ka sirikɛ y'an sɔrɔ bi ye o ntɛnɛn laban de ye non seulement mawuludu kalo don deuxième kira ye kira laban de ye an ka dugawu bilala ntɛnɛn laban de kan o ntɛnɛn labanw ka ntɛnɛn laban o de ye bi ye parce que nin ye kira bange kalo ntɛnɛn laban ye o la an balimakɛ i ye sogo min kɛ i ma nkalon tigɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw an b'u fo n ko jogo dɔ bɛ jeliw la n'an bɛ y'o jogo ta Mali bɛ lafiya jeli bɛ yaala ka mɔgɔ ka ɲuman de fɔ an ka réseau falen bɛ bi mɔgɔw ka juguman dama de kan k'a lakale i b'a fɔ kabi Ala y'i da i ma ɲuman kɛ o ye fitiriwaleya kɔda de ye a b'a hakili to o la o bɛ ka maa o maa ka juguman bila réseau sanfɛ a tigi bɛɛ ye ɲuman miliyari kɛ mais hasidiya ni ɲɛngodenya kama i ka ɲuman bɛ to yen k'i ka juguman lakale a b'a lajɛ mɔgɔ o mɔgɔ b'a kɛ n kanila Ala la Ala min ko bi dugawu bɛ jaabi bilahi tunga saya bɛ taa n'a bɛɛ ye fɔ ni min bɔra a la an ye min ye an b'o de fɔ la yan politiki kuma ti fɔ yan voilà politiki kuma ti fɔ yan an bɛ min ye tigitigi o de bɛ fɔ la donc a b'a ye mɔgɔ o mɔgɔ la siga foyi t'a la n'u m'a dabila tunga saya de bɛ taa n'u ye maa o maa bɛ mɔgɔw ka juguman ɲini k'a lakale i mago sara mais jeliw bɛ tile ka mɔgɔw ka ɲuman de fɔ fo an ka segin jamana danbe ma o ye jumɛn ye mɔgɔ sɛnɛkun i sɛnɛkun mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i ka tɔɔrɔ man ka se yen o ye hɔrɔnya de ye mais komi yɛrɛwolo b'a fɛ ka ban jɔyɔrɔ nɔfɛ bi ani diɲɛ nɔfɛ ne ka denmisɛnnin dɔ bɛ sapɛri la a nana don dɔ accident ye boso dɔ sɔrɔ ma dɔn bosokɛ in joginna a nana dɔrɔn ale bɛ sapɛri la a b'a ka baara de la a ɲɛ da bosokɛ joginnen ka yɔrɔ min na a ɲɛnaminina de f'a ɲɛ kun bɛ ɲini ka minɛn na o de kɛ a b'a ka baara la bon o kɔrɔ ye di kado ni boso man ka tɔɔrɔ lase ɲɔgɔn ma Kulubali ni Konate bɛ ten Samakew bɛ ten Dunbiyaw bɛ ten Jara ni Tarawelew bɛ ten mais Ala ni diɲɛ denya ni
jamana juguya fɛ Tarawelenkɛ bi Jarakɛ ye jɔyɔrɔ la ka galo tigɛ ka da la pour que mɔgɔw ka bɔ a la o yɛrɛ woloya taara min ti danbetigiya kɔni ye voilà i sɛnɛkun hali n'a y'a sɔrɔ i kan ka du dɔ attaquer e Konate de i y'a ye du in kɔnɔ Kulubali du de bɛ yen sɛnɛkunya kama i b'a fɔ ne ko kɛ ɲɔgɔn ti ninnu ye i bi jɔ yen i ti don fiyewu n'i ye yɛrɛ wolo ye ne muso fɔlɔ bɛ yan Kulubali denni dɔ don ni ne donna kaliwa la ni Ala deli guana ni ne donna kaliwa la billahi n bɛ kira jɔyɔrɔ de la a bɛ fɔ de ko Konate kaliwa jɔ ko taga i muso nisɔndiya a sigilen filɛ silamɛ tɛ sa mɛ an tɛ se ka Kulubaliw ka silamɛya fɔ o cogo la dɛ f'an ka a fɔ k'a da sirani dɔ la a yɛlɛmana a banna donc ne bi to n ka kaliwa la n bɛ kaliwa dɔw ta kumakan dɔw ka di Ala ye kojugu la ilaha illallahul malikul haqqul mubin a ka di Ala ye kojugu mais Ala bi ne to o dumanba la k'a fɔ he kaliwa in jɔ taa i muso fɔlɔ nisɔndiya a bɛ dugawu ye n'i y'a ye ne sigi o sigi n bɛ dɔ da Kulubaliw kan ne ma deli ka sigi ka wuli ni ne ma Kulubalaka dɔgɔya parce que a dɔ bɛ n kun na bon fɛn mun sigilen b'o kulo ni ka yɛlɛ kan mais hɛrɛ de bɛ taa ye madame b'a kalama n sigi o sigi n bɛ Kulubaliw ta dɔ bɛ n bolo ye bon donc o la ni Mali y'o ta Ala ni jɔyɔrɔ ko nɔfɛ kɛlɛ kosɔn ka dɔ bi boso ta f'i bi galo tigɛ ka da la aw bɛna jɔyɔrɔ jumɛn sɔrɔ ka mɔgɔya jɔyɔrɔ bɔ donc f'an ka segin an ka baara kɔrɔw de ma ka segin an ka danbe kɔrɔw ma Mali dilanna ka se degré dɔ la Ala fɛ mɔgɔw m'a faamu sɛnɛkunya b'i ni min cɛ ni kɛlɛ donna i n'a cɛ a bɛ fɔ k'an sɛnɛkun don o kɛlɛ bi jɔ ye e sɔnna i sɛnɛkun don o jɔra ye sɛnɛkunya tɛ ni mɔgɔ min cɛ furu b'i n'a cɛ nin y'an furu ɲɔgɔnw ye o ko bi jɔ ye ni furu ɲɔgɔn tɛ ni mɔgɔ min cɛ i b'a sɔrɔ i baso bɔra yen nin ye ne balakaw ye n bɛnkɛw don ko fana bi jɔ ye n'o tɛ yen ne ni nin bɛ sigida kelen na kɛlɛ bi jɔ ye bon e ni Ala cɛ n'an ye nin sababu damadɔ ta kɛlɛ bi kɛ bilen Mali solution bi an yɛrɛw de bolo an bɛ jamana finitigiw fo a bɛ minnu bolo bi n b'a ɲini Ala fɛ Ala bi dugawu bi jaabi Ala kana fanga bɔ ninnu bolo Ala bi dugawu bi jaabi sɔrɔsi minnu bɛ an kun na Ala kana fanga bɔ o bolo kabi Ala ye n da n'u ma deli ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka se 5 mètres ma an tɛgɛ ma deli ka don ɲɔgɔn bolo n ma gɛrɛ u la nka min ka ɲi ɲɔ ma o ye bɔrɛ kɔnɔna ye n'o exemple fɔ mɔgɔw k'o faamu n'i ye ne kɛ Mali président ye ne bɛ taa kitabu caman san k'o bila jamana kɔnɔ n'i ye minisirikɛ kɛ président ye a bɛ Mali bɛɛ kɛ bois rouge ye k'a bila n'i ye mécanicien kɛ Mali président ye o bɛ Mali bɛɛ kɛ moteur ye mobili kolontigɛla n'o kɛ Mali président ye o bɛ taa diɲɛ mobili kɔrɔ bɛɛ san ka na tigɛ k'a feere yɔrɔ jumɛn don Suguninkura la n'i ye sɛnɛkɛla k'a ye o bɛ taa sɛnɛkɛ daba caman san mais nin bɛɛ ye fu ye n'i ye sɔrɔsi kɛ k'a ye dun a bɛ taa mugu ni kisɛ de san ni mugu ni kisɛ b'i ko la jogo bɛ s'i la de an filɛ nin yɔrɔ in na sisan
ni sɔrɔsikɛ damadɔ nana o jɔ ni kalasin kɔfu ni ko zagazaga wa ni cɛnikɛla dɔw bɛ na n'u y'a kaca u bɛ se yan wa u b'u yɛrɛ ɲini olu ka to an kun na e bɛna o polisiw n'u sɔrɔsiw fɛ yen k'u ka bɔ an kun na san min bɛ n'i sigi u bɛ n'u ka kɛlɛkɛminɛ bɛɛ feere n'o kɛra jugu bi sa na dɛ ala y'u to an kun na n'u tora an kun na minɛnw bɛ na anw bɔra Sikaso sisan ne ye baara dɔ fɔ komi faama ninnu fana n b'a fɛ u ka jeli jugu dɔɔni ta fana u ka mɔgɔw ka ɲuman dɔɔni fɔ ne fɔnɔ radio Liberté la kumakan 2 kan n k'u ma ni Burukina dun sisan n'i bɔra yan k'i bɛ taa Faya la sɔrɔsi groupe dɔw bɛ yen n'olu wulila miniti 5 dɔwɛrɛ bɛ wuli olu kɔ dɔwɛrɛ bɛ wuli olu kɔ dɔ fana bɛ wuli ka bɔ Seko miniti 5 dɔ bɛ wuli o kɔ donc i ni groupe dɔ bɛ bɛn miniti 5 i ni dɔwɛrɛ bɛ bɛn an y'a kuma fɔ sisan o y'a daminɛ n'i ko i bɛ taa Faya kɔnɔ dɔrɔn ou bien ne ka foro la i n'u bɛ si ka ɲɔgɔn kunbɛn de tu kɔnɔna yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi a hakilisigi ka bon ni dugu kɔnɔna ye faamaw bɛ fan bɛɛ fɛ o y'an ka laɲini de ye an kumana tuguni minnu bɛ mobili kɔnɔ k'u to sogo ɲimi na ka se ka i dɛsɛra sogo kolo min na ka se ka vitiri jigi k'a bila mobili caman bɛ bi sogo kolo de b'a kɛ awɔ kɛ dibi sogo ɲimi na ninnu ka sogo ɲimi dɛsɛra kolo min na ka se k'a bila jate mobili dɔ pinɛ bɛ yɛlɛ ka dɔrɔn a b'a fara mobili bɛ bi sogo ɲimi ka d'an yɛrɛ ye sa mais an m'an ta kolo bila mobili kɔnɔ n'an sera an jɔyɔrɔ la an bɛ sɔrɔ ka bɔ ka bila donc an bɛ faamaw fo ka u barikada madame le maire i ka kuma mɛnna an kun faamani ma kosɛbɛ dugutagaw de don kuma mɛnna ne bɛ Gana fɛ kojugu ne bɛ Gana fɛ Ganakaw b'o dɔn parce que Gana delila ka ne cɛ ci fɔ n sigira n kɔ kan n fana k'o ɲɔgɔnna tigɛ bilen Gana faama dɔ tun ye ne wele a tun bɛ place ko dɔ la a y'a sɔrɔ Moriya ka di n ye kosɛbɛ ne taara an sera Cotonou maliyɛn minnu bɛ yen an y'u fo an ka avion ye escalier kɛ an kan ka voli falen ye ka sɔrɔ ka taa Gana ne bɛ Mali drapeau la Cotonoukaw bolo u bɛ k'a kɛ tan ne yɛrɛ ye sumaya n ko ja faama dɔ bɛ n kɔfɛ n ko peut-être n bɛna don u ka chaki kɔnɔ ka n sumaya fɔ avion kɔnɔmɔgɔ bɛɛ taatɔ don ne bɛ ka n kɔfilɛ mɔgɔ ti n kɔfɛ ne balila ka n ka photo ye o jama mɔgɔ dɔ bolo Bayisu den Balima den n ko n ko sisan kɔni n ko sisan kɛra wara ye ne fana sinna ka n tagamasen falen o yɔrɔ bɛɛ an bɔra yen u ye bonya bɛɛ k'an ye an bɔra yen ni Gana ye 30 minutes de ne sera Gana directement ne y'a sɔrɔ ja tubabukan ma nɔgɔ Ganaɲɛnw ma ne sinna musonin sigilen ma n ko bonsoir a y'i kɛrɛ tigɛ olu bolo n'i ye tubabukan fɔ dɔrɔn i ye so yɛrɛ de i ye so yɛrɛ de walahi a man d'u ye tubabukan yɛrɛ fana man di koyi a kungo t'an dala nin ye a man di olu de sɔmina fɔlɔ avion kɔnɔmɔgɔ bɛɛ bɔra ka ne to yen avion wɛrɛ min nana tubabukan bi o tigi da hali tubabukan dilanbaga yɛrɛ t'o dɔn o ye Cotonoukaw ka tubabukan dɔ ye mana téléphone b'ale kulo la attends je vais te parler après je vais te parler ka bɔ ka di dɛ ne ti cɛ dɔn da jamu dɔn ne sinna k'a ka fini minɛ a kun ma parce que a ye kan min fɔ o bɛ se ka ne sauver cɛ ko qu'est-ce qu'il y a n ko tu vas faire sortir ici ko ne ti anglais mais n ko denw mɛn an y'a tɔ don tubabukan mun na n t'o fɔ yan parce que n'i y'o dɔw fɔ sisan ampoule bi tigɛ a ye ne labɔ kamɛbaliya fɛ u ye ne ɲininka ko ne jatigila bɛ min ne ko Mali ambassade ka sɔrɔ tɛ mɔgɔ jatigila ye ne ko Ganaɲɛnw ma n ko en tant que bɛɛ ye ne bacili anglais ye yan ne den bɛɛ b'a fɔ sa
n'i ye facɛ bila ka taa o bɛ dɔnkili gilan a la bi sisan dugutigi bɛ yen madamu yɛrɛ a ɲɛ dar'o kan bi min donna ne na ko kami b'a ɲɛmaa tɔn filɛ bi min donna ne na a ti don ne denw na n ko angilɛ kanfɔla ninnu ma n ko don dɔ ne den bɛna o kalan angilɛ la yan ni facɛ taara a bɛ wajulu kɛ angilɛ de la yen ganayew sarati bolo n'u ye n sama dagabana fini na o diyara n ye kosɛbɛ mɔgɔ den bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ la i y'a yɔrɔ kanu ne denw bɛ taa yen de donc an b'u fo k'u barikada n'an bɔra yen n bɛ dugawu ɲini aw fɛ Mali arabukan fɔlaw Mali arabukan fɔlaw komi a fɔra ko bi dugawu bɛ minɛ a ye dugawu kɛ Mali arabukan fɔlaw ye Ala k'u kanda n t'a fɔ karamɔgɔw dɛ n b'a fɔ arabukan fɔlaw mɔgɔ bɛ arabukan fɔ n'i bɛ diinɛ dɔ kelen tɛ n b'a fɛ mɔgɔw ka fara Hayidara la ne bɛ kuma min fɔ Hayidara ka kɛnɛw kan a ye kuma ninnu tɔmɔ ne ko Hayidara kalanna a bɛ kodɔn a bɛ mɔgɔ bilasira a sɔnni ka jan nɛni minnu bɛ da Hayidara kan parce que fɔ jamana faamaw n bɛ nin ci u ma fɔ jamana faamaw ka se ka jamana cɛnikɛlaw ni ɲanikɛlaw dɔn ne Konate ne kana kɛ maa ɲanama ye mais ni jama bi ne kɔ o tuma ne ni n ka mɔgɔ kolonya ne kan ka bila pilasini dɔ la pour que ne ka jama ka se ka utiliser jamana fɛ o ye kodɔn pédagogie dɔ de i y'a faamu wa ni ne taara sadi versi la sisan mɔgɔ t'i ye koyi hali ni mɔgɔ b'i ye a ti caya mais n'a fɔra ko Hayidara bɛ yen dun yɔrɔ ti fa wa minnu ka ji feere bana ni galalen don a ti marché yan a tɔgɔ ye di télémanitigiw olu ti marché yan fɔ essence feereladenw bɛ sin ka jagabɔya place créer ten hala buteli ti fa mais i b'a san litiri kelen da la jamana denmisɛnnin minnu kan ka bin mɔgɔw ka chômeriya la k'u ka fɛn soyɛ olu bɛ sin ka parking créer ten parking dɔ nana fɔ polisiw kɛrɛfɛ yan n'o wariw sɔrɔla a bɛ di Hayidara ma wa jimere minnu bɛ sa jisuma minnu bɛ sa Hayidara bɛ dɔ sɔrɔ a télémanitigiw dun yɔrɔ taxi chauffeur ko tɛ olu bɛ sunɔgɔ volant yɛrɛ la Orange ni Malitel ni dunan min nana dɔrɔn o bɛ fili fɔlɔ ka pisi san péage mɔgɔw o bɛ péage reçu dilan k'a dilan fo bi ban u bɛ boli ka taa don kɔrɔbɔrɔ butigi la ka na reçu dɔw tigɛ nin cogo la ten ka i ka numéro k'a kan o y'a sɔrɔ o ka péage papier banna o wari dɔ bɛ taa di Hayidara ma wa bon o tuma hali n'an tɛ Hayidara fɛ an ka Hayidara utiliser ma dɔn ni mɔgɔw bɛ kuma in faamu quoi surtout mɔgɔ min don jamana jugu tɛ jamana si tɛ taa ɲɛ ni kalan tɛ a kɛra kalan modèle n'i ye arabukan kalan n'i mago jɔra tubabu la tubabukan mana fɔ i bɛ se k'a traduire en arabe i yɛrɛ ka téléphone na mana fu ti kalan na o Hayidara ye kalanso min jɔ kalanso 1500 o ye minnu lakodɔnna quoi sinon a ka ca 20,000 bon ale den bɛ kalan o bɛɛ la wa dɔgɔtɔrɔso joli bɛ yen donc f'an k'a lajɛ ka kɛ o tigi fɛ surtout jamana yɛrɛ kanubaga don a ye maaninw bila k'u yɛrɛ daga tile 2 na ko a bolo 2 kɔrɔtalen don ko ni mɔgɔ min sera ka na ni dalilu ye ko Alakira ye mɔgɔ dɔ faga Ala baganya ma ɲi dɛ dɔw yɛrɛ wulila k'o jɔ Alakira ye mɔgɔ 600 faga sɔgɔmada kelen mɔgɔ 600 kira ye nin tigi dangan dɛ Alakira ye nin tigi dangan dɛ kira ka mɔgɔ 600 faga sɔgɔmada kelen
Aïdara Doué de Bini Blafibi à la Kelle. Mɔgɔ min bɛ silamɛya défend mɔgɔ min bɛ silamɛya défend n'a kumana hali n'i t'a fɛ hali ni nkalon don i bɛ fara a kan ka diinɛ défend aw ni ala cɛ a bɛ diya ala ye ko ala ka kira min n'a tɔgɔ dara ko nabi rahmati ko o ye mɔgɔ 100 fara sɔgɔmada kelen k'o da k'u kana tigɛ ja kira kun ma ɲi han tiɲɛ tɛ. Mais Aïdara ye digɛ de seli k'a fɔ dagatɔ a bɛ jigin yan sisan an bɛ nin fɔ parce que bilahi ala ka daga b'a bɛɛ kan maa o maa ko kira ye mɔgɔ faga ala ka daga b'a bɛɛ kan kira ma mɔgɔ faga k'i ka kɛ silamɛ ayi mɔgɔ si ma faga bi mɔgɔw bɛ faga la k'i ka kɛ silamɛ n'i yɛrɛ kɛra silamɛ o bɛ tila k'i faga k'i ka bɔ a la o kɔrɔ ye di ni jihadisiw b'a fɛ ka mɔgɔ faga k'i ka kɛ silamɛ ye u ka mɔgɔ faga ta kɔni tɛ yan bilen misiriw tɛ yan wa n'a y'a sɔrɔ ko misiri t'an bolo yan an k'an ti kɛ silamɛ ye u bɛ se ka mɔgɔ faga ka misiri jɔ mɛ u t'a don dugu jumɛn na ni misiri 20 ni 30 tɛ yen o kɔni tɛ jihadi ko ye ka t'i jɔ mɔgɔw dala ka misiri daminɛ personne ne sort pas mais o ti silamɛya ye kɔni ye bon o la pour que k'o lafasaya f'i k'a jɛrɛ de kira ma deli ka mɔgɔ faga par la force i ka kɛ silamɛ ni silamɛya ye i minɛ kɛlɛ la ni silamɛya komi arabukanw de don u ma kalan mɔgɔ bɛ arabukan fɔ a bɛ komi nin ye filakan fɔ ni kalan ti kelen ye faransɛ min wolola faransɛ o tɛ tubabukan fɔ o kalan na wa ni silamɛya ye i minɛ dugu dɔ bɛ yen an n'u cira ɲɔgɔn na u k'u ti kɛ silamɛ ye i t'u kɛlɛ an ti kɛ silamɛ ye wa silamɛya ti kɛ an ɲɛ na wa an ti don a la sisan kɛlɛ nana n ti mugu dun o ye tiɲɛ ye mɛ a tɛ cɔngɔn sigilen ɲɛna o ye nkalon ye donc ni kɛlɛ nan'o la parce que k'u ti kɛ silamɛ ye kelen o ko silamɛya fana ti kɛ an ɲɛna yan fila o tuma kɛlɛ nana anw fana tɛna bɔ aw fɛ yan k'an bɛ taa silamɛya kɛ yɔrɔ wɛrɛ o de la ala ye ordre di yɔrɔ min na ko ka kafiriw kɛlɛ uzina lillezina amanu an yuqatilu bi annahum zulimu o tɛ wa ala ye ordre di silamɛw ma a ye kafiriw kɛlɛ parce que a tɔɲɔna tɔɲɔ de kɔfɛ ala ko n ye layidu d'aw ma a y'u kɛlɛ o b'a fɔ ko kira ye mɔgɔ kelen min faga f'a ka faamu fana est ce que o tigilamɔgɔ kɛlɛra f'i ka kɛ silamɛ ye wa non n'i ye mɔgɔ minɛ n'a ko ne ti kɛ silamɛ ye n ti ala bato i b'a fɔ a ye bon y a pas de problème i ti kɛ silamɛ ye i ti ala bato i bɛ to i ka kafiriya la an jɛna n'a ye an b'i balo nka i b'i nisɔngɔ d'an ma parce que ni jugu min bɛ n'i kɛlɛ anw bɛ n'o jugu dɛmɛ an bɛna e dɛmɛ o jugu la i ka sagaw kan ka soɲɛ mɔgɔw fɛ an bɛ i ka sagaw garder donc anw bɛ e garder nka i b'i nisɔngɔ d'an ma i ye silamɛya ka mɔgɔ minɛnen ye wa silamɛya yɛrɛ de b'a tigi garder et puis ka jizya to minɛ na n'o ye nisɔngɔ ye o b'a fɔ ko kira ye mɔgɔ min faga Uhudu kɛlɛ don caman b'a fɔ ten ni cɛ nana n'a ye mɔgɔ min minɛ a b'a fɔ k'e de ye Muhamadu ye yan o tigi b'a fɔ ayi ne cɛ a b'a fɔ bɔ i ka taa e de ye Muhamadu ye yan ayi ne tɛ Muhamadu bɔ e ka taa o wulila ka se kira ma ko e de ye ala kira ye kira ko ne don a ko bɔn n b'i fa kira y'a yɛrɛ ɲini an bɛ se k'a fɔ kira ye ɲɛgɛrɛ bɔ mɔgɔ kelen min na si kɔnɔ ale de don parce que o nana de ko fo k'i fa n'o tɛ ni kira tun bɛ mɔgɔ faga habaru magan dayɛlɛ don kira ye maa damadɔ dira ko hali n'olu tubira ko a y'u faga habaru b'a la a y'u tan ni ka segin k'u tan ni ka segin a ko surtout habaru o ko habaru ye mun kɛ i ye habaru ka kuma fɔ ka caya
ko habaru de ye ale denmuso kɔnɔ falen to ɲɔgɔnmɛ sanfɛ ka ɲɔgɔnmɛ gɛnna ye denmuso in binna kɔnɔ kan a kɔnɔ tiɲɛna denmuso fana sara o bana na o tuma n ti habaru to yen habaru de y'ale denmuso kɔnɔma falen to ɲɔgɔnmɛ sanfɛ ka ɲɔgɔnmɛ gɛnna ye denmuso binna kɔnɔ kan kɔnɔcɛbana de kira denmuso faga kira ko kuma hali habaru sɔrɔla hali n'a tubira a ti to yen o ye mɔgɔw don ɲɔgɔn na ka taa bɔ habaru kan dɔ k'a ma ko habaru don a ko ahan arabu ka kuma dɔ bɛ yen ko sakala tigɛ o mɔ kan i binna ka b'i ba kɔ la k'e de ma kira denmuso faga a ko ne de y'a faga a ko i binna ka b'i ba kɔ la o ye bere kɔrɔta yɔrɔ min na bisi kɔrɔta k'a bɛ habaru faga habaru y'a tɛgɛ kɔrɔta a ko ne seereyara ma wɛrɛ tɛ yen ni ala kelen tɛ muhamadu y'a ka ciden ye o yɔrɔ bɛɛ a ye duuru dɔ fiyɛ na ka t'i kari ka don ala kira kan kira ko jɔn dɔ ko habaru don a ko i ta tiɲɛna a ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah san'a ka tila nin fɔli la sahaba tɔw nana entouré ni bese k'u bɛ don a kan kira ko la kumakan min b'a da a ti faga ni mɔgɔ bɔ nin na ne de bɔ nin na n denmuso la kuma min b'a da ko a seriyara ma wɛrɛ tɛ yen ni ala kelen tɛ ne ye ala ka ciden ni kɛra haramu ye aw kan ni min magara la i t'a janɛma kɔnɔ kira si bɛɛ kɔnɔ a ma maa fɔ k'i ka kɛ silamɛ a si bɛɛ a bɛ se k'a yɛrɛ defa de o ye wajibi ye n b'i fa n'i yɛrɛ y'i sɔrɔ n b'i fa o ye balo de ye n'i y'a ta n b'a ta mɛ f'i ka sɔn ta ma non la ikra ha fitini ne bɛ kuma ɲɔngiri yan k'a fɔ a karamɔgɔw ye o ka Aidara ka kumaw analyser Aidara jaabili nkalon kan a b'i mangoya n b'a a karamɔgɔ dɔw dɔn maa ti seli o kɔfɛ bilen ala ayi ko kuma t'a la kira ye maa fa ala bɛ sɔn maa ka tugu e la donc ala ka limaniya d'a ma bi dugawu jaabi kɔni ani ntɛnɛntɔw ti kelen ye a bɛ yafa ma kuma janyana nka nin yɔrɔ in kɛn bɛ ka mɔgɔw kamana de ni marifa min ye sɔrɔ forokiya kɔrɔ ka ban maa ti da forokiya tigi la bilen koyi cɛ ko a bɛ forokiya kɛ ta ka marifa bɔ jeunesse de y'a minɛ donc nin bɛɛ kungo kun bɛ bila faamaw da la sisan maliden yɛrɛ y'a faamu sa an ka kan yɛrɛ ka taa don hali dɔw bɛ don ne yɛrɛ fɛ yan denmisɛnninw bɛ tile ka mɔgɔw kɛlɛ n ko a y'o to yen dɔw bɛ don kabini u ko Konate salamu aleykum u bɛ telefɔni bila renseignement na o y'a mɔgɔ min minɛ a ka ca mɔgɔ 1000 kana don i ka k'i sigi ka kuma ni k'i ka kan ta ko jolidi de don o kɔni kulubalakaw joli man ca min kɛ jolidi bi kɛ ni jolidi banna u bɛ sɔrɔ ka conférence kɛ pour que ka hali bi jamana faamaw dɛmɛ u ka baaraw la réseau ka kuma kirikara minnu bi fɔ mɔgɔ lego minnu bɛ yen fɔ kadɔ bɛ taa boso dɔgɔya fɔ kulubali bɛ taa Konate lagosi ka don a ka du kɔnɔ o ye halakiba de i ma sijan tɛ ye wa madame sijan tɛ yen tuguni parce que lebu quoi n'i ye mɔgɔ lebu ka se yɔrɔ dɔrɔn ala ti sɔn i k'a ɲɔgɔnna 2 kɛ fiyewu tunga se bɔ Mali ka basigi waati min na Basumalatu min wurudila 300,000 ni dɔɔnin de fɔra ne ɲɛna bon an bɛna segin ka taa Sikaso alamisa don Sikasokaw y'a wurudi 100,000 ani 70,000 ni dɔɔnin o fana dugawu kalan bɛ Sikaso ye donc ne dala dugawu la c'est-à-dire balawu bulolen don sanfɛ dugawu bulolen don sanfɛ ni balawu ko a bɛ jigin dugawu de b'a tanu ni mɔgɔ min tɛ dugawu kɛ o la i ka balawu bɛ jigin kan donc o la anw dara nin na o de la an ye dugawu de ta mais an bɛ continuer n'a ye k'a daminɛ bi tuguni fo ka taa se kalo kura ntɛnɛn laban ma a tɛ nin kɔnɔ ko hami dɔ bɛ ne na ayi hami dɔ bɛ ne na a ye n'a wurudi o tɛ yen hami bi an ka jamana ka basigi ni mɔgɔ min tora kɔfɛ o la fiɲɛ bɛ taa ni ye dɛ ala ka limaniya d'a ma fitiri sera a bɛ yafa ma surukɛ bɛna dugawu kɛ a bɛ kuma ɲɔngiri bismillah
حان الوقت وإخا سنة دقوتا نو إخا دقوتا فكري سرقة أي دقوة منه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتحياتنا اللهم عاصمنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن اللهم ربنا آتنا حسن الخاتمة وإجابة الدعوات مع طول القرى وصحة أبداننا وأوسع رضاقنا وثبتنا على دين الله وسنة رسوله وقد حق قول أن تأخذها يا عليم صادق آياتنا وسيأتيك الله وصل عليه ذكر الله مصبور علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا الرحمن الرحيم إن الله تعالى وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الخواتم الفاتح ما أولد من باب العلم أحمد الخاطر الناصرة من كل عظمة ناصر الحق بالحق والله حقا ووفا والهادي إلى صراطك المستقيم سلامة يا سلام سلمنا وسلم أجلالنا وأرواحنا وذرياتنا وتلاميذنا وإخواننا وأخواتنا وخليلنا وصاحبنا ومعبودنا وبلادنا هذه من آفات الدنيا والآخرة وعلى آله حق قدره ومقداره العلوي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ayi dugawu kala ni wani kala sɔgɔma i yɔrɔ min na i jugu ti ye fiyewu a kɛra diinɛjugu ye a kɛra subaga ye a kɛra cɛnni kɛra fɛn o fɛn o dugawu de fana na sisan sugukɛ n'a bɛ se ka baro dɔɔni a da sera yɔrɔ dɔ ni yɛrɛ tɛ mɔgɔ bɛ na peut-être ale yɛrɛ b'a kalan i b'a sɔrɔ a t'a dɔn a bɛ min kɛ o fana bɛ se ka kɛ n'o tɛ n'i y'a kalan ni dugu wulila ko n'a tigi ye a kɛra bandi ye o kɛra fɛn o fɛn ayiwa mɛ dɛgɛ laban o dɛgɛ laban an b'a kalan so kɔnɔ ka sɔrɔ ka bɔ ka kɛnɛ na n delila k'a fɔ aw ye dugawu dɔw bɛ a kalantɔ n ko bɛɛ k'i ka telefɔni faga dugawu dɔw kalankan ni hali ni mobili kɔnɔ n'i y'a kalan min y'a lamɛn a jugu bɛ sa o tɛ kelen ka dugawu ye i b'o den ɲini ala fɛ dɔrɔn ɲumankɛlaw kosɔn a dɛsɛra o dugawu caman ma n'a bɛ se ka baro an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ k'a baro ka bali finitigiw fo sɔrɔsɛgɛ dɔ ye ne filɛ ka bɔ troisième pont sanfɛ i bɛ boli min dɔn mobili la dɛ ne yɛrɛ ko n ko ko kɔrɔ a tɛ nin kɔnɔ ko a mɔgɔ dɔ y'anw ye ka i tɔ tile moto la ja n'i b'a fɔ moto ka moto ti sɔrɔ i b'i biri a kan ta de ko sofɛrikɛ ma n ko a y'a dɔn ko nin ti hɛrɛ an jɔra cɛ ko Konate f'a kɛ ala kama i bolo da kunkolo la ko Mali sɔrɔsiw bɛ balo la bi ne ka balo sɔrɔsikɛ a y'an bɛɛ fɔ troisième pont fɔ a tɔgɔ ye Université Marseille la yan n'a tila a ye kojugu dɔ de kɛ
Ya ti giran ka do kuma na woni fama wi fe ni mi jo bi se play no ka abero mina mata de mana be o de fere ma do ko shori ko manga ka jo ko ni yoro mai wa ki to ya kurana dero ko anga faida de be o se de ni kele bona o bo ta so ama profite wala ni jogo do yula ma fo ka do faraka ya ni kele bi tan no bina bo ka kele la Pedal Vitalo. We get a fatia color. Oh, Mulena. Dinner where me mobe. Check. Check for a minute. We can sell it for I get to it. My je suis pour le protéger. Ko ala kana to ngam ko tay bole ko ala ya ka ya ta dine flyma jaw bi corona di kala folo fatia mu me o bi da fatia doroma o ka salatul fati daka so asu nu be ko salatul fati nasir al haqq bil haqq o de kila ye cheke ka cheke me jadi cheke kala no cheke ko do de salatul mu ye finita o te cheke ko ya ma cheke cheke me o kana da fatia ma ko no tele ma na sakere ga wala direct ko wala to kana da fatia ma ka salatul fati daka no kiso la ka soli wele daka parce que ni tuti de be ka de ba to tiga kono asi kali do tiga dala to ni ala wele ka kira to amani abo fu yo ko faraka am tuma yo ke salamu alaikum ami tega fatia ka salatul fati daka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم